Ambalima wa bismillah malaktu ga don kibaru kenega bi kibara ma mbolo ga dokulu kan o de ga fo kidali minisma ga daga rombe no bamagatu kon tara waliya cajugu ta ga nyasi ye mogoma arabado avril kalo kile saba konona la aywa kibara musira ma ya hira ga fo ko ni ko mu yere be damnela ni don ko folina mi ye nyegen kanya ta ani saba koni konona la majugu koni nyasi minisma ga daga roma kata mugujugu chama koni fli o manun kan o mugujugu nu chamana ba ira ga fo mugujugu nu yere kon te dore mi yere ga fo roketi ni ale be bo duguma ga fili sanfɛ nabta bi yoro la o mugujugu de kun bulu o koni o fili o chama koni fili minisma ma o kan o daga yoro la aywa ama ira ga fo kidali dugula mo yere do bora ga ira ga fo koni waliya nu yere koni erikere de ke sena mi yere ga fo ko erikere mbonyo ko konna mugujugu chama manga koni kumbe ni daga yoro na o ambalima o amba ira ga fo ni waliya nu koni senfe ma kon ni ma tola na mi yere minisma ga keleke den do o koni kelen koni jogina wa ambalima o amba ira ga fo fana ni waliya nu koni senfe cheni chama koni do na minisma ma o ga keleke milon chama konna ani u koni ya ira ga fo fana ni waliya nu senfe minisma ga pangulu mi be kidali ulu koni ga pangulu ta kulabo mi yere ga ta ni ma ko fone nu koni nyini ngambe yoro na ko bi u koni ma se bulo da ni ma ko fone nu ka agina jigina na amba ira ga fo dogo kun temene tiya seleke nyani ma o koni ye ɲɔgɔn ye ba min kɛ min yɛrɛ senfɛ ni mali gouvernement yɛrɛ kun sen bɛ ni ɲɔgɔn ye ba in na o ɲɔgɔn ye kɔni sigira mali lakana kuma kɔni kan min yɛrɛ k'a fɔ ko minisma ni ale ye ONU ka kɛlɛkɛbolo min ye n'olu kɔni kun ka baara ye mali ye ka lakana sabati mali la wa maa caman kɔni y'a yira ni ɲɔgɔn ye ba in senfɛ ko o baara ninnu ma se ka kɛ a kɛcogoya la ko sabula ko n'a y'a ta ka lajɛ lakanabaliya kɔni cayalen don jamana in kɔni kɔnɔna la o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ wasadenw kɔni ye welewele bila gouvernement ye n'o kɛra arabado avril kalo tile saba kɔnɔna la ka se ka na ɲɛfɔli kɛ bingali wale min tara ka ɲɛsi o sabukaw ma n'o kɛ ni sisan cɛ n'a bɛ dɔgɔkun kelen ani kila kɔni bɔ kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ye ko minisiri min sigilen bɛ lakana koɲa kunna n'o ye general salifu tarawele ale kɔni de taara ka taa ni weleli laminɛ gouvernement tɔgɔ la ayiwa o hukumu kɔnɔna la fanga sinamatɔ ka wasaden minnu kun bɛ yen nɔ ani fanga yɛrɛ nɔfɛtɔn wasaden minnu bɛ yen nɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni wulila k'u ka nisɔngoya yira min yɛrɛ k'a fɔ ko waliya min taara ka ɲɛsin ogosabukaw ma olu kɔni ma jɛnɛ nin waliya ye wa olu dusu kasilen bɛ nin ko in na min yɛrɛ ye bangasi n'o ye ogosabu bɛ mara min kɔnɔ o wasaden yɛrɛ kɔni wulila k'a kanto ko nin waliya in olu kɔni bɛɛ nɔ bɛ nin waliya in kɔni na sabula ko n'i y'a ta ka lajɛ olu yɛrɛ kɔni ma fɛn kɛ nin ko walasa ka taa nin ko in bali wa nin ko in kɛlen ni sisan cɛ olu kɔni ko ma foyi ma bɔ nin ko in kɔni na ko hali n'a fɔra ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na olu kɔni ma se ka dɔn nin waleya in kɔni kɛra cogoya min na wa hali bi olu kɔni bɛɛ nisɔngoyalen don nin waleya in na ayiwa o waleya ninnu bɛɛ kɔfɛ wasadenw y'a yira k'a fɔ tuguni min yɛrɛ ye k'a fɔ Dana Amasagu n'ale ye kɛlɛbolo ye ni gouvernement yɛrɛ kun y'a fɔ ko o kɛlɛbolo kan ka ci ko sabula siga kelen bɛ ni kɛlɛbolo maaw la waleya min taara ka ɲɛsin ogosabukaw ma siga kelen bɔ u la o waleya in na u y'a yira k'a fɔ a kana dan o tili dɔrɔn ma min yɛrɛ ye k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn minnu b'u bolo o kɛlɛkɛminɛn ninnu ka minɛw la wa ni o kɛlɛkɛminɛn ninnu minɛn'u la u ka finitigiw bila ka taa yen maaw fana la kana ani ka taa dugu bɛɛ la kana wa ko gouvernement yɛrɛ kana sɔn tuguni maa wɛrɛ ka marifa ta k'a fɔ k'u bɛna jamana lakana min yɛrɛ n'an ka finitigiw tɛ kelen ye ko ka marifa ko to an ka finitigiw bolo ayiwa o kuma ninnu yɛrɛ bɛɛ kɔni tɛmɛnen ka bɔ a la minisiri min taara gouvernement nɔrɔ bila ne o kɔni ye general salifu tarawele ye ale yɛrɛ kɔni wulila k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi ko fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɔni talen don gouvernement fɛ walasa bɛn ani lakana bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min na wa a y'a yira k'a fɔ fana o n'a ta o ta gɛlɛya caman kɔni bɛ olu fana kɔni na jamana koɲɛ kunna a y'a yira k'a fɔ fana min yɛrɛ an ka finitigi 15 kɔni ye k'o bilalen don an ka jamana fan 14 bɛɛ kɔnɔna la walasa bɛn ka se ka sabati nka ko n'a ta o ta gɛlɛya caman kɔni bɛ yen ka ɲɛsin u ma nka a y'a yira k'a fɔ fana ko u b'a ɲini dugudenw fɛ u ka wuli ka finitigiw dɛmɛ u ka baara la walasa baara in bɛ se ka nɔgɔya finitigiw ninnu bolo o kun kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in kɔni na kɛlɛ caman min kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ ma hakɛya min ni tora la a y'o hakɛya da fɔ ayiwa o jate ninnu yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye olu fara ɲɔgɔn kan kabini san 2018 janvier kalo la fo bi ma hakɛya min sara an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ taa maa 1000 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bajaalanden n'ale bɛ Bamakɔ kin dɔ fɛ mankan dɔw kɔni tun bɛ yen nɔ
tratado avril kalo tile 2 kɔnɔna la ayiwa kibaruya min sera ma u y'a yira k'a fɔ n ye ko ni mankan yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ min yɛrɛ k'a fɔ ko kɛnɛjɛ min bɛ yen denmisɛnninw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ kɔfɛla la a yira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni ye yen yɔrɔ in san min ka kɛ k'a bɛna kɛ taama mobiliw jɔyɔrɔ ye o waleya ninnu de senfɛ yen kinkɔnɔmaw kɔni wulila k'u ka nisɔngoya yira min ye k'a fɔ ko olu kɔni ma jɛn n'a ye ko sabula n'a kɛra o yɔrɔ in na ko caman bɛna don a senkɔrɔ min yɛrɛ k'a fɔ ko yɔrɔ in bɛ fereke ɲagami sabula ko yɔrɔ in bɛ tɛrɛnboli sira de kan o komi de la yen kinkɔnɔmaw kɔni wulila ka se ka sɛbɛn kɛ k'a ci ye mɛri ma ani minisiri min sigilen bɛ denmisɛnninw ka ko kunna ka sɛbɛn dɔ ci o fana ma n'olu kɔni kun bɛnna bɛnkan kan min ye bɛnkan min ye k'a fɔ ko baaraw min bɛ ka kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na ko baaraw kɔni bɛna jɔ o bɛnkan ninnu de kɔfɛ yen kinkɔnɔmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko taratadon avril kalo tile 2 kɔnɔna la nɛgɛ kaɲa 14 kɔnɔna la olu kɔni ɲɛ bɛ cɛncɛn ta mobiliw kɔni na ani kabakuru ta mobiliw kɔni na u bɛ ka na yɔrɔ in na o waleya ninnu de senfɛ olu kɔni bɔra k'a fɔ min yɛrɛ ye bɛnkan ye ko o kɔrɔ ye bɛnkan in kɔni ma se ka sabati olu ni u ka faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ko sabula u tun ye bɛnkan de di olu ma ko baara bɛ jɔ n'a fɔra o bɛnkan kɔnɔna la ni nin mobili ninnu kɔni bɛ ka na o kɔrɔ ye k'a jira k'a fɔ ko baara bɛna wuli tuguni o de la u bɔra u ka nisɔngoya yira nisɔngoya min senfɛ n'u kɔni ye pinɛjini ni fɛn caman kɛ o waleya ninnu de senfɛ ni finitigiw kɔni nana ka na k'u lasabali nka o bɛɛ n'a ta u ni finitigiw ma se ka bɛn a la ko sabula u y'a yira k'a fɔ ko ni baara in ma jɔ olu kɔni fana tɛ bɔ u ka nin nisɔngoya ko in kɔni na hali bi olu bɛ sabati ka nin baara in kɔni kɛ fo ka taa fɔ baara min bɛ ka kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na fo a baara ka jɔ o waleya ninnu senfɛ u ni finitigiw kɔni karila ɲɔgɔn na gazi fili ani kabakuru fili kɔni caman kɔni cayara nin yɔrɔ in kɔni na ayiwa an balimaw kunnafoni kuncɛ la an b'a yira k'a fɔ ye badalabugu n'ale kɔni ye bamakɔ kin dɔ ye yen maaw kɔni wulila k'u ka nisɔngoyaba dɔ yira taratadon avril kalo tile 2 kɔni kɔnɔna la ayiwa kunnafoni min sera ma u y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ma wuli dɔwɛrɛ k'u ka nisɔngoya yira min yɛrɛ ye k'a fɔ u ka kin kɔnɔna la yɔrɔ dɔ de kɔni bɛ yen nɔ ni yɔrɔ in bɛ ka ta ka kɛ G5 Sahel maaw ka dagayɔrɔ ye G5 Sahel n'ale yɛrɛ ye kɛlɛbolo ye min bɛ Sahel dugu maaw ka kɛlɛkɛdenw fara ɲɔgɔn kan o hukumu de kɔnɔna la u kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ma jɛn ni nin yɔrɔ in ye ka ta ka kɛ nin maa kofɔlen ninnu kɔni ka dagayɔrɔ ye ko sabula n'i y'a ta ka lajɛ yɔrɔ min kofɔra ko a bɛna kɛ G5 Sahel maaw ka dagayɔrɔ ye ko nin yɔrɔ kɔni bɛ olu ka kin camancɛ la ko sabula olu ka kuranso ani olu ka jiso ani Mali sanfɛ kalanso ba min bɛ yen nɔ n'o ye université ye ko o bɛɛ bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in kɛrɛfɛ ani ko n'i y'a ta ka lajɛ fana nin yɔrɔ kofɔlen in kɛrɛfɛ misiri bɛ yen nɔ egilisi bɛ yen nɔ ko wa ani kinkɔnɔdenw fana ma jan ɲɔgɔn na ko o hukumu de kɔnɔna la olu kɔni tɛ sɔn nin yɔrɔ in ka kɛ nin maa kofɔlen ninnu ka dagayɔrɔ ye ko n'i y'a ta ka lajɛ nin maa kofɔlen ninnu ka dagayɔrɔ caman na ni o ye kɛlɛbolo maaw kɔni ka dagayɔrɔ ye ni o yɔrɔ ninnu caman na u bɛ yɔrɔ camanw kɔni ta walasa k'u yɛrɛ ka lakana lasabati ka yɔrɔ caman kɔni bɛ o tɛmɛni kɔni bɛ gɛlɛya ko o bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye olu yɛrɛ kinkɔnɔmaw ma ka se ka wuli ka to u ka mɔgɔɲatigiw ɲɛnabɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na o waleya ninnu de senfɛ u kɔni wulila k'u ka nisɔngoya yira ko jani nin don kɔni cɛ olu wulila ka se ka sɛbɛn ci minisiri min sigilen bɛ kɛlɛ koɲɛw kunna ani o ni ka bolofara bɛ Mali la n'o ye minisma ye olu kɔni ye sɛbɛn kɛ k'a ci nin maa kofɔlen ninnu ma min ye sɛbɛn min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ min bɛna ta ka kɛ G5 Sahel maaw ka dangayɔrɔ ye k'olu kɔni tɛ fɛ o ka kɛ nka o bɛɛ n'a ta o ta jaabi kɔni ma di nin maa kofɔlen ninnu ma o de to wulila nin don kɔfɔlen in kɔni na ka taa u ka nisɔngoya yira u kɔni y'a yira k'a fɔ ko u tɛna dan nin dɔrɔn ma ko sabula donna nataw la ni fɛn ma bɔ a la wulikajɔ wɛrɛw b'u bolo k'a kɛ sabula olu kɔni tɛ fɛ nin G5 Sahel maaw ka dagayɔrɔ ka kɛ olu ka kin kɔnɔ ko sabula u y'a yira k'a fɔ olu ka nin kin tɛ kin ye ni a dabɔlen do finitigiw ka dagayɔrɔ kama ko n'u ma ɲɛ u bɛ fɛ ka taa ni maa kofɔlen ninnu ka dagayɔrɔ kɛ k'u ka taa kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni finitigiw ka dagayɔrɔ ka surun ko u ka taa ni maa kofɔlen ninnu ka dagayɔrɔ kɛ ko nka olu kɔni tɛ jɛn n'a ye a ka kɛ olu ka kin na ayiwa ne tun ye kunnafoni ye ka da aw tulo kan aw bɛɛ ni ce aw ka tulomajɔ la